ayiwa Bamakɔ cɛ a n'a muso denmisɛn ani maabakɔrɔ jeunes ka welewelemadakan don ko k'a lase bɛɛ lajɛlen tulo ma ko musomani o musomani e de Ala minɛ ka jeunes ka wari minɛ k'i ban ka bɔ 31 in na ko n'u ye ko min k'i la k'i y'o san a siyenen don Bamakɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ko musomani o musomani i ta kɛ kamelebaaw ka wari minɛli ye k'e tɛ bɔ 31 kalo in na ni ko min bɔra a la ni gɛrɛgɛrɛ min bɔra a la i y'o laɲini dɛ o tuma la denmansaw a y'aw denw wele aw ka kangari gɛlɛndaw ye musomani minnu ko k'u tɛ ba ɲagamini na ayiwa nin y'aw ka ko y'aw bolo dɛ barisa jeunes ko k'olu t'u ka wari sɔrɔ dangadenya la ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye. Tabarikala tabarakala alhamdulillah ayi billahi ni ne ka den sɔrɔ dana dili kelen ma n lafiyara ayi cɛ ni nin kalo in sera c'est-à-dire ni 31 décembre sera dili bɛ wari de suru ne kan i b'a fɔ cɛw tɔ tɛ k'a ɲini cɛ dili Bamakɔ musomaninw bɛ promo la ɲinɛ o 200% bonya dili bonya alhamdulillah wallahi cɛ sokɔnɔ kuma tɛ o nin ye kɛnɛma kuma di ɔhɔ a ka kalo in jɔra dɛ kalo jumɛn kɔnɔta kalo kɛ kɔnɔta kalo fɛnɛ bɛ yan kɔnɔta kalo bɛ yen kɛ 31 décembre an t'o kalo de la ɲinɛ wa nka dili n bɛ kelen f'i ye i bi ko o ko la billahi kana sɔn ka kɔnɔta fantanden fɛ dɛ bari jeune dɔw bɛ yen sisan i b'u ye u bɛ ko ka jɛ ni pariliw kɛ i y'a faamu a bala n'i y'u ye i b'a fɔ ko papa wɛnba ka taa sɔrɔ o tɛ se foyi la i y'a faamu wa n'i bɛ kɔnɔ ta dɔrɔn a ta faamaden fɛ bari fantanden ka den bolo o wari tɛ ne bolo dɛ i y'a faamu sinon ne tɛ e ye mun dun kunu wa kunu n ko sɛ kɛ anjouɛ sɛ ni firiti ayi e b'o kɛ ne ye koyi fantan den bɛ se k'o di mɔgɔ ma dili o yɔrɔ ninnu na fantandenw b'olu ko kɛ dɛ bilahi dɔw bɛ yen nɔ u bɛ nin ko ninnu bɛɛ kɛ nka ni ko sera a tɛmɛniyɔrɔ ma i t'u ye bilen i y'a faamu n'i ye ne bɛ ka 31 fɛ yen ne bɛ 31 dɔ ye ko n tɛgɛ ci u ka sɔn dɔ bɛ yen nɔ ni 31 sera dɔrɔn u bɛ to k'a fɔ bɔnɲaɲɛ n ko ne de y'a da bamanankan na bɔnna ne ye français de bɔnɲaɲɛ awɔ a ka ɲi sa n ko ne de y'o da bamanankan na c'est-à-dire dili ni ne y'o dɔn minɛ i ɲɛna bɔnɲaɲɛ wallahi n'ala cɛ n ko dɔw yɛrɛ kun ko k'a bɛna 100 di ne ma 100 31 na kɔni 100 awɔ wa olu ka 31 fêté yɔrɔ kɛ misi de bɛ fana olu bɛɛ bɛ jɛ ka misi kelen de bɔ alhamdulillah wa olu ala ni cɛ VIP de VIP dili n ko salon ta kɛra 90 ye n'a kɛra 100 ɲini o t'a dafalen wa ayi barika b'i la koyi billahi a bɛ fɔ ko den kelen sɔrɔ billahi n'i bɛnna ni den ɲɛnama ye wallahi o y'i ka diɲɛnatigɛ de ɲɛnen ye sa kɛ wa karamɔgɔ kɛ wɔrɔnin t'olu ta la koyi wɔrɔli t'a la dili wɔrɔlen mun ye wɔrɔlen mun ye e yɛrɛ m'a fɔ sa ko kɔnɔta kalo wa kɔnɔta t'o la o de wɔrɔlen duwawu den nka n ko bɛɛ to yen ne tɛ joli ye dili ne t'o fɛ Maduro dangadenya don wa an m'an si k'o la o cɛ i fana sa cɛ ni mɔgɔ ye tanu kana na tanu tiɲɛ sa diri cɛ n'i tanu kojugu i fana sa cɛ an kana kɛlɛ sa a ye bɛ joli fɛ dɔɔni fara o kan a ye bɛ joli fɛ ne ta ka nɔgɔ dɔɔni fara a ye ka dɔ fɔ ban i kun t'a kɛ 55 ne bɛ taa kɛ 55 kɛ dangadenya jeli cɛ aujourd'hui aussi ayi karamɔgɔ ka ca karamɔgɔ bɛ se ni tile deli sara alhamdulillah yeli kala tare karamɔgɔ bɛ se n bɛ min f'i ye bi jeunes ye kibaruya don da ko n k'a lase jɛma ma wallahi kabi bi dugu jɛra n b'o baara de la sare ne y'a fɔ n ko yan nɔ ni vote bɛ kɛ sigida la e kan ka kɛ jeunesse président hali n'i ye jeli nka karamɔgɔ bɛ se zena ta jeunes b'u sɛbɛ la dɛ nka i komi an y'i denmuso yɛrɛ sɔrɔ yan jeunes ko k'a da musomanin bɛɛ lajɛlen tulo kan ko musomani o musomani e de ye olu jeunes ka wari minɛ k'e tɛ bɔ 31 na bilahi k'u b'i kɛ su ye f'a baga tɛ bɔ a la jeli an tɛ kuma dɔ fɔ sisan e y'a minɛ ka ban ne m'a minɛ fɔlɔ n'i m'a minɛ t'a to yen n'a m'a minɛ a k'a to yen dɛ barisa karamɔgɔ bɛ se wa jeunes ko ta bannen ko wallahi ni jeune fiw y'u ban ka bɔ
ko nu musomanin mun mana wari minɛ n'u m'o tigi u bɛ na jeune fille faw fɛ yen u bɛ faw kan tigɛ fakɔrɔbaw wa fa denmisɛnnin fa mun y'a wolo k'u bɛ fa kan tigɛ u bɛ ba yɛrɛ u b'o bila minɛ ko la Dili ka di ye sisan a ko ni kungo k'a bɛ n'a ci ne ma orange money na i bɛ sɔrɔ a y'a ci ka a fɔ k'a ka to yen k'a fɔ kuma ka dangadenya de don karamɔgɔ bɛ se cɛw t'u ka wari sɔrɔ dangadenya la sa cɛ bɛ se ka taa wari ɲini ka na a den ma cogo di e ka ala minɛ k'i jɔ ko e tɛ bɔ wa min y'a la problème ye musomanin ninnu filɛ u ni cɛ mun bɛ u bɛ cɛ mun ka wari minɛ nin kalo in na wallahi billahi a ka ca ni cɛ 40 Dili o ye tiɲɛ ye o tɛ kelen ye chargeur universel ye wa n'a figi Dili wa ne bɛ ɲininka an de b'an bolo de cɛw poche kɔnɔ k'u ka wari minɛ ayi a t'o kɛ sa nka Dili n'i bɛ cɛw ka wari minɛ kana cɛ kɔkɔlen ninnu ka wari minɛ dɛ cɛ dasa ninnu filɛ cɛw ninnu filɛ olu an bɛ siran olu ɲɛ dɛ et puis u ko k'a fɔ n'i ye olu kɔni ka wari minɛ fɛn min ye pa ye a bɛ pa kɛ dɛ pa pa tali ka gɛlɛn wa hali sisan n'i ye pa ta o tɛ dɔ ye o pa tɛ pa dɔ in de ko don pa dɔ in nin Dili a ɲininka kɛ n'a figi kɛ bɛ min ka fiyan Dili baasi tɛ sa e ka jɛ ɲinata kɔ sare komi waati yɛlɛmaw bɛ k'o la sinon salon ta Dili o fete foyi ma sɔrɔ wa jeunes de ko k'olu sɔmina musomaninw na barisa muso ninnu bɛ cɛw nɛgɛ de et puis mun ye problème ye musomanin e bɛ wari d'u ma sisan u bɛ taa u ni cɛ wɛrɛ de bɛ bɔ u bɛ te ka wari kɛ ka cɛ wɛrɛ financer k'o pari o fana o ye bidiya ye Dili dɛ an k'e ta olu de bɛ ka traité tiɲɛ musomanin karaji dɔw bɛ yen musomanin nangarabaw yɛrɛdɔnbali dɔw bɛ yen olu de bɛ ka traité ko ɲagami sinon to bɛɛ kun bɔ sa ne y'o fɔ an ka génération wagati bɔnɲaɲɛ n ko ne de y'o dɔnkili da ale m'o faamu karamɔgɔ bɛ se n'a fɔra an ka wagati la an bɛ traité fêter cogo min an tun b'a fêter kɛ o ni ninnu tɛ kelen ye wa ayi o tɛ kelen ye est ce que pa tun b'o la wa ayi pa tun t'o la koyi n'an tun bɛ taga o fêter i y'a faamu bɔ la dugu tilebi yan fan fɛ ni yelen kun bɔra yen an tun bɛ ɲɔgɔn tigɛ minɛ n'a ye ɲɔgɔn tigɛ minɛ ma kɛ tan balosa sila yɛrɛ la balosa kilela yɛrɛ la cɛbiyo cɛmisɛnninw bɛ kulu la cɛmisɛnninw walayi sɛrɛ cɛ n'an kun bɔr'o la cɛ an kun bɛ dɔ fana kɛ o ye min ye o ye dogodogonin de ko sɔ mɔna n'a fɔra ko sɔ mɔna dɔrɔn i bɛ boli ka t'i dogo ya an denmisɛnnin an kun wuli k'i bɛ dɔgɔdɔ dɔrɔn sɔ mɔna wa sara a banna ni nɛgɛ ka go wa ni min f'i ye nin de y'a solution ye koyi ni ye nin to ni nin bɔra n'a taara jeunes ka wari dun u bɛ n'i yɛrɛ kan ten sara an k'an sigi yan cɛ ni le den tɛ nin tɛ bɔ le den ka jan a bɛɛ ni ala na kɛ a kɛ le premier zoroyɛri i b'a la ayi sara o bɛɛ y'a sɔrɔ a ɲɛnajɛ bɛɛ an k'a kɛ letora ye o tuma e yɛrɛ bɛ si min jɔn i bɛ si da la wa siko ka gɛlɛn ma ayiwa basi tɛ n'an ye dɛbɛn bi yan a ma tila wa sara n'a ka di an ka te sigi yan fo ka taa le den se i ni jɔn ka te sigi yan i bɛ te sigi yan ne bɛ baara de la o sara taa jeunes ka baara kɛ i ni ce ka kunnafoniya la jeunes ka kibaruya in kibaruya duman ba ala ka sini ɲuman a lase ma i b'a fɔ jibiri ye o fana den ma mara i bɛ tila i b'a fɔ musa ye o fana den ma mara awɔ cɛ ne bi yan sa fo le den ni ala cɛ Dili e bɛ si yan i bɛ si yan i bɛ tile i bɛ boli ɲɛgɛnɛ bɛɛ kɛ n jɛna